tolongedo sebe mananai mo fade mini dan tolongedo sebe mananai woyana jadi ali tolwaye ile tolo tolo dia dia le tolo padre tolo na kolete ye dia le anama mandi foko bieno nyajuruni fo pedi fo fanaye farasi pedi somari Check
Folibali tikilege Makai Matito Yirila Trebito Manaka Mama Wele Nimea Kileji Falidi Gola Mama Kwa Neka iPhone baby
bana ma ko chama be mu sebe isaite fali tipo nyana fimbo na suni nawa afana yese mukadenge fali tipo abe bombi abe bobia la bawa ala delite kadini neni fali yenye wono jeli miseli manyani kema de ko juma anyani ma ali le 30 mama ko fali tipo yendeka para surprise amenyo soro aro baji kono nega festival temenena fali tipo ka pariga mama tumane ngone ye million kele ani mwa kele ako kebe de konnamu koni tuna soma kebo ni mako noro kika bo kika bore nyangini kema de ni ba ya ne ya nyiri ngango fadi soma ya jia do walara abeke yando lara tala de ni mase yandora bana ni tu na soma kamale ko lara te na mase ka fen kie jia kuna ya lara beni bi nyini ngalo tene na sumbo bara bole ma so mogo de mala ere mogo foi tala nam itara chera kacha frenda chera ka ufe nie kumbra gresegita kacha frenda kemeni ngre muganta nam isa ino wari mi bo kata jafrenda yani kaseso ni mo wari soro ta jafrenda bila amani Otika mama yende somebody follow me on wanyado yeche adama obunya be kumala fusenya obunya be kumala nitara jafreta greke me digre mo ka kumure bure sekita ibe tata wari minna okote ni be segi ni mana wari soro ka sota kumure ni jafre bila amani Kitama, eki tamba tama kimini tama, nebi la chema no masonina. Kelade, imae jumete marola tubu, somaka inesu. Pare kakala ndogo, kini pare kanu. Mama kena pare fe kubi fe yalo kasa ta simba kene ki jaza ka ni mama kaka cha ka fe bo ba ki kena chema ni do ba ko fo ande sika to se na ko ne o ba kene fla ne mama o fe ni kadi kudi kai i ka fo so ma ke ko lu dale do ala dale do ala be ko fo ne fe ni ko na fa Mama da nabi ngorongo nana ngorongo fi se fanori Nibedo moni fiadobi Isa nibedo moni fiado sekele na do kakele na bo bibote kolaba nana kodi kisiduno ani sube kolabaya kono didiga kono yangana bewi kan kalifa mojina unisojina una isa ni manya be soma ke teli iko kan kiso daula furaro daula te soma ke fe ni nana ku soma ke kiso daula furaro daula ina te soma ke la na ya ke kadima tijabi
Betidumia, Warae, Camina Sibe Sabuana, Alena so what Kameni Wapituru, Castella Kali, Soma de Meseninge, Kunini Mayambe Soma de Meseniteli, Konga Fire, Mama Padonga Pado, Kunan Tele Somaya, Ali Kurane Kumate, Mama Nimi Fado, Mi Pado, Tia de Vitolila Fa, Budi. Do money fiado isa suma de una wado money fiado sekile kado kakile nabo mogote kunaba jafra jina boye dika na so million na sunina sembi million ponya barigada kasuma kedeliga manyana kote delite dia Mokile tena tiaba control tigi tewa control bleni tigi tewa control tigi tewa ni me akili tigi bagayo la kalaba bagayo abilena ni bulu lomina bagayo yenya sumade miseli kadambina 2015 mama tumani kwana furu chiana janjo furu jugute sala furu jugute bana furu jugu kuma te bana fala galo mana tigi ate soma nindi cheba jairi jera kono ale ni bibila kono fanda ni kono bande cheba kono joye ne bo yali fana doni kunna fa udi fali tikoye asima te masambi sabani duru le 30 divina soma de wiye baba koko ko la mino tula nadi jawi no ye dongodo isa kala todi kemede namo fiye woni bi donglida kana toko kulubela be masiko isa selendo koni ko chemina isa koro wale aka kelendo ngane mago bala na fiya kunde bala o ka bala mama yi tando isigile e wirila ki do ni cheba koro isi we kodo ni na wirila ki do we kodo e ma ye ne mo so ka pugula do parce que ne ba ndo che faru de bia ne ndake musoro ya kuna be kola kodo ke mama tumani mama ibu ye bala goni fo shiri ye mbuye ni jibiri ne ko shiri jibiri ako in kanundo ka dine ma ko ciya bene na ko jele mesene ko magandi yara e ko bagari jan shando nana ya mena ka bila ngoni ma fenge ni tara nyen fa ja fa mo ya bo ni nye kinya soro ya e ta do ni sira yara madia mama ko che hey ko do ke mama e ma obi ki la je ko fula la sisa ibina munge wali ma ibina mbolo do wa wali ma ibisa ko do la wa ma obi ka di la je ko sabala lo tan ye che ba ko de ya yi je sa wa woro ko ina lamina ko do ke mama e tande sisa ne mo ko be ko do da to manende do leti ba e kono ngambe ko ka to mana shu ko le do mo ka cha kulubari ni bene so femina sonina migro play ka fongro ka ke neti chemani ga la yurufe ima yesamba kwede de ya fokaro ron flati na ila yuruta la yuruti tafa tumo te na magalo kono tosro te bibi na uno la karo ron fla o madafa na ila yuruta Soma be fim baka yen ka temene ka me soma
jigi ka tɛmɛ Isa kan i ye wuya fɔ ne tɛ layiru ta depuis an ye ɲɔgɔn dɔn don min na n y'a ma ɲininka n ko mun y'i tana ye i ye fɔlikɛla de ye i tana ye jumɛn de ye a ko ne ma ko layiru a jɔni filɛ nin depuis an ye ɲɔgɔn dɔn fo ka se bi ma ni n delila ka layiru ta ye i y'a mɛn ne tun bɛ nana n ka mobili tiɲɛna n ye mobili lajɔ du kɔnɔ yen ka jigin k'a tɔ ta an ye mobili filanan min ta o tiɲɛna kɔtɔla an jigila ka bɔ o kɔnɔ ka turawuru ta ka sɔrɔ ka na jigin yaba yo ka sɔrɔ ka yaala sɔrɔ kanu dɔ de y'o kɛ sinon ni n ka bolifɛn tiɲɛna n bɛ n lawa kɔrɔ ye n tɛ se yan i b'a fɔ mama ɲɛna ko a danse ne tɛ se ka fɛn d'a ma yan ne fana tɛ se ka fɛn k'a ɲɛ yan mais an nana an jatigicɛ min fɛ n'o ye Bakari ye n bɛna Bakari Janza ka d'a ma 4000 i ka mɛn somakɛ i bɛ waso ni dɔɔnin nin ye ni ne kun sela yan kɛnɛ nin kan n se cogo ma a kun bɛna ɲɛ ɲɛ wɛrɛ ma min ni nin tɛ kelen ye i y'a mɛn sabu cɛw bɛ wuli yɔrɔ dɔ ne o yɔrɔ de ka di ne ye quoi i bɛ Ala ka n da n ma deli ka siran ka ye n'i ye siran ye n fari yɔrɔ min na n b'o tigɛ ka lafili somaya mana kɛ a di Côte d'Ivoire complet somɔgɔw man ka bɔ ne Isa ma bɔ somɔgɔw ma bɔ fɔlɔ n filan denmisɛnw cɛman fana nin n'i ye n ye i b'i kun majigili i y'a mɛn waso t'o ye i y'a faamuya ne n tɛ siran fɔlikɛla ɲɛ n tɛ siran jeli ye hali ni ye n wele su fɛ k'a sɔrɔ foyi tɛ n bolo n b'a fɔ i ye nin ko na i tɛ nana ne ma i natɔ janfɛrɛ ne ma i natɔ Ajala furale ma i natɔ Jumɛla furale ma i natɔ Numusakɔrɔla furale ma i natɔ Bedere Musala furale ma sinon i tɛ nana ne ma ni tiɲɛ y'a rɔ k'a fɔ ko e wulitɔ e ye fɔlikɛla de ye ka na don ne kan ka wuli ka taa k'a fɔ ko n ma taa fɛn sɔrɔ i mana ne sɔrɔ yen o ye wuyale ye i mana janfɛrɛ ne sɔrɔ yen sinon i nana ne sɔrɔ la yen i y'a mɛn donc n bɛna min fɔ a ɲɛna a ye ɲalɔ t'u ma yan'a taga cɛ ni Ala ka kɛ ni n ka bolifɛn lasɔrɔ k'a lase yan yan'a taga cɛ an bɛna baro ka yan n m'a fɔ n bɛ fɛn d'a ma dɛ n tɛna layiru ta la ɲɛ ko n bɛna fɛn d'a ma mais an bɛna baro min mana bɔ o kɔnɔna la a da y'a sago ye ne fana ni ye n sago ye an n'o lankali Bakari kanu ko kanu deranya Bakari kanu dunia Arne ngone folaga takoro wari ade suma jabe jom ngone pope me na fora Arne stana ga suma be ganga sira imai ne tutugu na fuga dengo de ni bagale tumera fuga de ne ye bo flaga kono dugu ya ibi janto mama la mama ne krom to de fakede bakede imai na mele abe duo kanya ni doni be no te doni ma te doni nyawo me mama te be duo kene ko boy kata chebe bloga clone kida so mama te ga clone na angere ka arne ba kana mama arne sitana ko juru volado bakede ki kana jode koroya na jote mo ki kana imene kale kramo ke bisimita Bafla, for the Kanamu being Coco back in the Duma, did the Kake make a jet back in the night. I'm up for the better. The mouth of Bafra was here. Arne, Mama, keep fishing like a much check who make Kale Arne with my Mr. Wanaso. Tulunga Jamalo ina gantulunga Isa maipea maiso artiste akakile natela era baka sumusiki ga wuli wala ani ni sotre mekke me suni na Bakari kama nebo mine